Imana logo ke tugu la. Go ba ko abita. Ha? Mo ko bene ka ni logo inge ka potu de te fum. Ni re bena ni re bulu ban fon. Ha? Logo ere te fle kana banani. Ha? Ni bebe ka ali sa tugu ni ko ni ka logo sara mo ko be do soro ka fon mani mwa. Ha? Magoro. Mariam, Mariam. Mariam. Dungera. Ya tlechiba. Allah, Mariam ne be cheka bana ko kala ma mena sa e ba do ne be ke che fura ka be sanjambo. Ha? Mariam ni mi ya kriski fabe do ilale ala jali samara o sente kelenye Mariam. Ha? Bidanga jugo no bela tene. Mariam ya kriski sa kasi ndabla bay Mariam e kasabali bay kasi ndabla ka nya fonya na kanya. Mune dunkera. Finansa. Atesa samara me ya fiya mena ngiche sa. Abesa sa ni ma don chiki ko rabi jura abesa. Mariam. Mura ga to to na nyira de ba don nyama. Mariam. Oh bone ya famia sa e kinye giche ta sa inye giche. Eki akiliti. Ya akiliti me na femi fiye o. Ibi na se ka kewa. Ah. Ne bi na friend of fiye be se ka kewa. Make. Ibe se ka kewa. Make me fe o fenge wala sanche ga se ka uliga jo make. Make mako. Afonya na. Sisa. Afonya na ere de make. Me fe o fenge nche ga se ka nyana ma yake make. Nche asega uli. Mariam kana ne la kasisa Mariam ya kilisi sa Mariam ere bina nyini ka fa do na. Ne be ke tie fura ka be sancha mambo. Binet bita juguyara. Nkono. Me na friend of fiye na sisi. Nkono. Ta tonge lili nyini sisa ni. Ika na dia me friend o kala ka di me be to. Tonge lili. Ta nyini ngana sisa. Nyame me na sisa. Denche ka bana ko kera bara ide. Ne bakura ye seko bela jelinke. Nga. Ala. Ede ko do gole ndo mbaide. Ne ya yiri. Ana kandi. Typhoon officiel. La magie du cinéma africain. Vous présente. Mariam. Kantonga boti ya kuno. Chef lari na bono fe. Chef la to we Gausu. Gausu mo we Senekela do. Se tai. Chef la na. Otoka ego ablu. Ablu e mo we na bolo ba ko so. Gana Mariam ne na lansi ka jete bineke. Ne dona Gausu ga furu nana manyma ko banai ayo furu wakati mina ala nana naga nai banana ni tun Gausu kan ay nyogon demi banate ba ne re Mariam ne nana bulu ba pew kunto me nana yemu fini nga jago jora pew lewana kana kono ni fene aya kono ni fene jora aku wali flene de
Mena fɛn min fɔ nin na ani mena fɛn min f'i ye n'i sera k'a k'a kɛcogo la n'Ala sɔnna ma i cɛ bɛ lafiya ye. Ala k'o kɛ Ala k'a k'o ye Ala k'a k'o ye. M'a kɛ. I hakili sigi taa dɔɔni sinon e yɛrɛ ka ni jatigɛ yɛrɛ ne cɛ bɔra nin kalama i bɛ n'a tɔ bana taa dɔɔni i hakili sigi n bɛna nin min d'i ma sisan bɛ taa cɔngɔ k'a cɔngɔ fo ka lili ninnu bunaki i bɛ sɔrɔ k'a kɛ a yɔrɔ min bɛ k'a dimi kosɛbɛ k'o kɛ k'o jɔsi i y'a faamu. Ɲamina ni barika Ala barika don Ala ka barika don n cɛ ni baraji i donna n jigi kɔrɔ i ba Ala e de bɛ se ka fɛn fin jeninen dɔn ka bɔ fɛn finmanw na Ala n y'a ɲini i fɛ ni cɛ ka bana mɔgɔ do mɔgɔ tɛ o jinɛ do wɔkulɔ do Ala e de bɛ se k'a bɛɛ lajɛlen kɛnɛya Jabaru n y'a yiri la dɛ yarabiyama e ka cɛ in ka bana ye k'a kɛnɛya. Kulibali Nagara tuh wuli sa wuli nana ni fura ye wuli fura mun awɔ nana ni fura ye wuli i bɛ se ka wuli fura ɲɛgɛn fɛ yen nin k'a la kana bisi sa kana bisi ayi kana bisi ni ma ban ɲinɛ ko ne ma ko ni kɛra la dɔrɔn k'i b'i yɛrɛ sɔrɔ madame a bɛ ka dimi n y'a dɔn dimi b'a la o m'a dɔn dimi min b'i kan nin waati in na walayi kana to ka kasi sa Kulibali ne y'a f'i ɲɛna n'i kana to ka ji i ɲɛ la a ma ɲi ne ma ha madame ni deli sa Ala kama madame e ma dɔn ni bana ye ne sɛgɛn sa fɛn bɛɛ ye Ala lajarabi de sa madame ma dɔn ni bana ye ne sɛgɛn sa aw dabila sa fɛn bɛɛ ye Ala lajarabi de sa Kulibali madame i b'a dɔn ni ne ye n wili ayiwa Benu o bɛ fɔ n y'a f'i ye cogo min na ni malibɔra o y'i ta ye awɔ o y'i ta ye A diyara n ye Ala ka caman bila nɔ amina rabi bulu caman kɛra dɛ n tɛ foyi sa n tɛ foli kun bɔ a diyara n ye merci Ala ka caman bila Ala k'an to ɲɔgɔn ye amina rabi merci awɔ ayi i jɔ n bɛna tila ka 20,000 di ko kɛ kun k'o fara kan i b'o k'a ka sɔngɔ ye awɔ allo ayi ni ce ayi n tɛ foli kun bɔ sa Benu n tɛ foli kun bɔ walahi n tɛ foli kun bɔ ni diyara n yɛrɛ de ni ne ko kɛ e ye ne kan k'o kɛ e ye awɔ ni diyara n yɛrɛ la awɔ Ala k'an to ɲɔgɔn ye amina rabi ni y'a san 2 ni kɔ de sisan ne ni bana kelen don ka ne ka ɲɛnamaya ko bɛɛ jɔ Kulibali n tɛ se ka baara kɛ bilen o dabila sa an ka du bɛ e kelen de ko la madame mais ne kan k'o kɛ de o ne ma ŋɛnɛ jɔn de b'a kɛ fɛn ninnu bɛɛ ye Ala lajarabi de madame tiɲɛ yɛrɛ la n'a sɔrɔ hakɛ bɛ furukɛ ni furumuso ni ɲɔgɔn cɛ walahi e y'i ka hakɛ i y'a dafa kana ninnu fɔ fɔlɔ sa kana ninnu fɔ sa i y'a dafa dɛ a to i ka kɛnɛya fɔlɔ sa n b'i deli Ala kama mais Ala ka bon ne kɔni ne jɛnnen don i ma walahi furuɲɔgɔnya la n jɛn'i ma Mariam Benu wallahi nkalon arabi ne ni ma se ka diya sa Mariam kɔ wallahi ma se ka diya kɔ yɛrɛ fe ne kɔni b'a ɲini fɛ n'a sɔrɔ i bɛ se ka kuma fɛ a ka bɔ a ka furu na a ka don ne ka furu la ne b'a fɛ kulonkɛ tɛ o ne bɛ fɛ k'a furu de n'i ka kuma mɛn i kɛ pewu fo n'a y'a sɔrɔ ne balimamuso tɛ mara min sinon n tɛ dɛsɛ a la ni Ala sɔnna a bɛ k'i ta ye k'a fɔ ne y'o f'i ye o bɛ diya n yɛrɛ de n'i y'o kɛ vraiment o bɛ diya n ye i kɛ pewu awɔ dɔ bɔra dimi la a fisara kosɛbɛ dɔ bɛ ka bɔ a la a fisara an tɛ nin fura tɔ ni bila kɛrɛfɛ Madame i b'a dɔn dɛ
Ne bɛ ka maloya ka f'i la sinon Kamaloya mun bɛ la tuguni Kulubali Kulubali kɔngɔ ba de bɛ n sigilen ka taa mara ye. Kɔngɔ bɛ n na dɛ. Fa i jɔ n bɛ taa ka na sisan I y'a mɛn E bɛ taa min? n bɛ taa bɔ n kɔrɔmuso fɛ yen ni ye dumuni sɔrɔ yen nɔ Jɔnni Bintu wa? awɔ n bɛ taa bɔ Bintu fɛ yen nɔ se dɔɔni fɛnɛ b'ale Ayiwa Bintu ne bɛ siran ɲini. Merci la. Awɔ. Awɔ. Ablo ni jala yɛrɛ. Awɔ. Merci. Ok. Ala ka dɛmɛ. Amina. Biya ko ko dogo. O bɛɛ b'a dɔn. Ne la sina ne. Awɔ n bɛ taa kɛ dugu min ma. A problème t'a la o bɛ diya yɛrɛ. Awɔ. Merci beaucoup. Bari ba. Ni dabali baba madame na. Ni bɛɛ la cɛ b'i fɛ I bɛ se k'i ban ni cɛ ɲuman in na cogo di ka tugu Gawusu fantakɛ kɔ. Cɛ in bɛ ka wari di cogoya min na a b'a di. A bɛ na ni malo ye a bɛ ɲɛw di kado tɛ kado ye a tɛ min kɛ. K'e t'o fɛ ko fo fantakɛ ni kɔngɔ y'aw faga don min na aw su ni kɔni I bɛ sɔrɔ k'a valeur dɔn. I bɛ jɛ n ka taa Madame ne dɛsɛlen don n'o tɛ. Ko tɛ ka nin cogo la. Kan'o fɔ sa e jɔ n bɛ taa ka na sisan y'a mɛn n bɛ na sisan I da dɔɔni n bɛ na sisan. Biti Sumaya Rafia City Kaukati Fun Mena Doni Forti Janika Maliko Noya Wagati Mina Fama Jugu Tumewili Kukase Bolise Taunka Wagati Kele na Tangara Tumewili Abeta Funyana Kuka Fanta Abe Chila Abe Fanta Unka Chila Suma Abe Fanta Untemoka Kelela Masa Alagama Bon Soldier Dio Cheba Inde Saya Manyumara Fanta Unkumanda Tijani Tangara Madame. Bintu Karase baasi tɛ A ka di wa? a y'a ma juguya Bintu n'a ma k'i ma baasi ye ne segi ma yan nɔ Bintu hali k'a ta k'a seri sen kɔrɔ a tɛ ne ma dɛ mun bolo ne kun na n'i fɛ yanni n bɛ se ka balo dumuni dɔɔni sɔrɔ I fɛ yan nɔ n bɛ taa n'a ye so Dumuni. awɔ Itu na cogo ma ɲɛ madame. Bintu A bi ya tɛgɛ ne yɛrɛ ma dɛ. I ma so in ye. A ma ban fɔlɔ. N sigilen bɛ ka maçon yɛrɛ de kɔnɔ. Ciment tonne tan de kan ka san ka taa ka so tɔ in laban. Denmisɛnninw fɛnɛ ka courses bɛ yen nɔ. Tima yɛrɛ ka anniversaire jeudi matin. K'a mago bɛ ɔrɔbu dɔ la. Ɔrɔbu yɛrɛ bɛ taa fo 150 kɛ. Mun ko de la fɔlɔ dɛ. Bintu ne kan t'olu si ma sa ne kan bɛ dumuni dɔɔni dɔrɔn de ma an bɛ se ka taga o dun cogo min na o détail ninnu bɛɛ to yen nɔ ɲɛma yɛrɛ de don n jigi kɔrɔ. Ne y'i ka kuma faamu madame. A tɛ yen ni. Bintu Ne yɛrɛ ka kuma hali ta ka seli sɛ wɔɔrɔ tɛ n'i deli a kɛ Ala kama n ye ɲɔngiri kɔrɔ a kɛ balimaya kama n'i deli yɛrɛ de a kɛ Ala kama. Madame balimaya in ka gɛlɛn koyi. Nka a tɛ ne yɛrɛ bolo yen. Sɔni e bɛ taa furu in na ne Bintu m'a fɔ e ɲɛna. Ne ka sigi a bulon kun furu la n k'o daga de la. Kɔngɔ tɛ minɔgɔ tɛ fɛrɛbɔ tɛ a bulon kun y'o bɛɛ ban e ye. Mariam mais e de y'i garadi ko fasa jarabi fo Gawusu fɛ furu la a tɛ ne ya I bɛ si ka toli kɔnte bi a tɛ n bolo. Bintu balimaya kɔnɔ e sɔnna k'ale jigi tigɛ ni tɔgɔ in na ta. I yɛrɛ de y'i jigi tigɛ dɛ I yɛrɛ de y'i yɛrɛ jigi tigɛ n'i kun sɔnna a bulon ka furu la ka sɔn ne Bintu ka fɔta la a tun tɛ se nin ma. N'i ka kuma mɛn Bintu e ma min faamuya jɔn da kan ka kɔrɔ n'i yɛrɛ ye dɛ. Daga in cɛ daga ka kɔrɔ n'i yɛrɛ mais mɔgɔ I b'i nakan fɛnɛ cɛ I yɛrɛ ma ne tun sɔnna ne ka fɔta ma a tun tɛ se nin ma. Bintu ko bɛɛ da Ala kun a dɔw y'an yɛrɛ nɔ ye. Bintu m'i deli Ala kama olu bɛɛ to yen nɔ fɛn min kɛra o kɛra ka ban m'i deli Ala kama balo di yan nɔ san ka taa dumuni kɛ. E m'a fɔ k'e jarabi de ya k'e ni de bɛ Gawusu de fɛ yan ta jarabi b'i fa n'i tun sɔnna a bulon ka furu la a tun tɛ se nin ma ta jarabi b'i fa a tɛ n bolo. N'i ka kuma mɛn
balimaya kono ni fene ba kono I yɛrɛ de nɔ don. Awɔ. I ce ni baraji Parce que ala ni yɛrɛ sa. I sɔnna bolo ka ko la kɛ sen dɔn. N'a y'i sini ko te tɔ. Te mɔgɔ kan mɛn o. Malakɛ jarabi min a b'i bolo yen nɔ. Tatɔ lɛ. Ne tɛ n ko tɛ. balimaya kono mara ko biiri ne jigitiga kuma fɔ ne ɲɛna bi sini ka kuma dama kuma min bɛ yen n'a tɛ bɔ mɔgɔ kɔnɔ ne hakili la an ka duw kɔnɔ bi den musomannin ka furuko o bɛɛ lajɛlen haminako de a ka di bɛɛ lajɛlen ye parce que ko ne furula cɛ min ma ko fɛn t'o bolo ko n'o man kan ko man ka furu o ma a fɔ mɔgɔ nɔ y'i tere ye ne bɛ se ka taa nin fɔ n cɛ ɲɛna cogo di ka taa an ka baloko kuma fɔ Bintu ye a k'i ban k'anw dɛmɛ ne bɛ se ka t'o ɲɛfɔ n cɛ ɲɛna cogo jumɛn de la Bintu y'i ban k'anw dɛmɛ baloko la ala ka hɛrɛ kɛ ne ni n cɛ ye koyi ne bɛ nin ko kɛ cogo di ala an dɛmɛ koyi ala n y'a yira ala de la e de ye fɛn bɛɛ lajɛlen nɔgɔyabaga de Antle. Somɔgɔw. Tɔɔrɔ Baasi. Somɔgɔw dun. Baasi la kɔni. Se denbaya. Tɔɔrɔ t'u la. Farigantɔ fari. A ka fisa kɔni. A ka fisa yɛrɛ. Alhamdulillah. Baasi kɔni. Baasi. Makɔrɔ. Naamu. Ne kun nana de ka hali ni ye dumuni dɔɔni sɔrɔ i fɛ yen. A bɛ taa di banabagatɔ ma. Ko dumuni wa? Awɔ, ne ka taa di Kulibali ma. Gawusu ma ɲinɛ o fari kɔni wusayara sa nka kɔngɔ b'a la. Dumuni? N'i y'a faamuya tobili yɛrɛ ma kɛ. Makɔrɔ, ne yɛrɛ tun bɛ fɛ i ka ne ta baara la parce que an ka bana den ne cɛ san joli ye bana na. E de y'anw dɛmɛ. I bɛ dumuni d'anw ma. A ma se k'o bɛɛ fɔ sa. I bɛ tila k'i bolo la waati ka dumuni k'a da. O y'ala kamako de ye. O ye wajibi de ye jɔn kan. Ne bɛ fɛ ka min kɛ i ka ne ta baara la. Ne bɛ ne ta baara jumɛn de la? Baara jumɛn bɛ ne bolo yan nɔ ko ne bakɔrɔ bɛ ne ta o la. E bɛ n'o kɛ yan nɔ. Baara jumɛn bɛ ne bɛ k'i ka lɔgɔ feere ye. N bɛ se k'o kɛ. E ka n kɔni ta. Yes. Ɲinɛ taa nin di banabagatɔ ma a ka kɛnɛya fɔlɔ taa dumuni d'a ma fɔlɔ a k'o dun fɔlɔ baarako kɔni k'i hakili latigɛ pewu i bɛna lɔgɔ feere kalo mana sa n b'i ka kalo sara d'i ma kalo la n y'a mɛn i kɛ hakili latigɛ pewu i talen ne nin taa dumuni di banabagatɔ ma fɔlɔ n se yen ala k'i sara taa dumuni di ala ka ɲi e de bɛ gɛlɛyaw dɔn wa e de bɛ fɛn fin jeninen dɔn masa aramani wa ne y'a yire la e de bɛ se ka gɛlɛyaw furakɛ n'a dɔn ko ni muso in n'a cɛ sɛgɛnna dugu in kɔnɔ yan ala k'u ka hɛrɛ k'a ɲɛna min nana ala Bintu sira t'an bolo koyi Bintu ko ni sera balimaya kɔnɔ Bintu kɛra e ma balima ɲuman ye koyi tiɲɛ yɛrɛ la madame ma kɔrɔ ka fura ye a ka ɲi kojugu dimi nɔgɔya yɛrɛ alhamdulillah dun diyara ne ye fɛn kelen min ka sisan o ye kɔngɔ de ye dumuni kɛ dumuni nalen filɛ nin ye ala barika la Bintu
Bintu kɛra balimamuso ɲuman ye koyi. Mariam. Bintu ye an jigi tugu nin ko in kɔnɔna la kojugu. Bintu saga tɛ sɔrɔ Mariam. Ala Bintu. An bɛ nin degun in kɔnɔ. Bintu. Wallahi ni balimaya ye tiɲɛ ye. Bintu donna jigi kɔrɔ ni balimaya ni wagati gɛlɛn ninnu kɔnɔ. Nka a kɛra Ala ɲɛna. Alhamdulillah rabbil alamin. Fo ka dama tɛmɛ. Ni mun ye? Mariam a kɛra di? Mariam na. Ini mau kasih lagi nama ini. Nebo mɔgɔ bɛ se ka taa jugu ye balimamuso ma fo ka taa se nin niveau in na cogo di? Mun jugu kɛra i nana dumuni di yan ne yɛrɛ nisɔndiyalen don n bɛ ka dumuni kɛ ka dumuni di yan ka lanisɔndiya ka tila ka bɔ ka taga kɛ kasi ye kɛnɛ ma mun kɛra? I ma min faamuya n taara de ko Bintu k'an dɛmɛ Bintu ma sɔn k'an dɛmɛ a ye jigi tigɛ kuma camanba de fɔ n ye. I jɔ dɛ i jɔ. Est-ce que ne bɛ kɛ ni dumuni n ko Bintu de nana ni dumuni Bintu ne ba dumuni di ma. Bintu ma dumuni di ne ma. Bintu ye kuma don ne kulo kɔnɔ n t'a miiri abada ni n ko balima bɛ se k'a k'a balima ɲɔgɔn na. Jigitigɛ kuma dama. Bintu ma ni dumuni di ma. Bintu ma dumuni di. Ne taara makɔrɔ de fɛ yen nɔ o de ye dumuni di ne ma ko ne kana n'a ye. N'i y'a ye seri ma juguman tɛ. Ala kana kɛ jugu. Alhamdulillah yarabi. Badenya yɛrɛ bolo ma. Kasi ma yan, sutura bolo ma. Sabula Ala yɛrɛ ko ko mɔgɔninfin i kana se ka wari kɛ ka fɛn dɔ dilan nka n'i sera ka kuma kɛ k'a dilan k'a ka di Ala ye. N'i y'a ye seri ma yan, badenya ye fɛn min a bɛ fɔ Ala ka lafiya la. N'i y'a tigɛtɔ i ɲɛna wuli k'a dilan joona dɛ. N'i ma se k'a dilan n'a tiɲɛn'i ɲɛna n'i sara o la a bɛ kɛ sa. Ni balimaw cɛ.
Nani balima o kɛlɛ bi ko miseli mana fini kala o tɛ te bɔrɔtɔ cogo ni lamu tɛ dɛ ne ni n badenw bɛ ten anw tɛ se ka faga Baasi tɛ. awɔ E ko Bintu ye jigitigi kuma fɛ ɲɛna. Bintu ye jigitigɛ kuma dama dɔrɔn de fɔ ne ma. Kuma minnu bɛ yen n'a tɛ bɔ n kɔnɔ yɛrɛ Bintu y'olu dɔrɔn de fɔ ne O ma. tuma na ko dɔ kun b'aw cɛ. Foyi t'an cɛ. Foyi t'an ni ɲɔgɔn cɛ. Mais Bintu b'a bɔ a yɛrɛ la k'i jigitigi kuma fɛ ɲɛna ko mun kɛra. N taara n bakɔrɔ de fɛ yen nɔ o de ye dumuni di yan nɔ. Wa a y'a kumakan di yan fɛnɛ k'a bɛna n ta baara la. Bintu ye jigitigi kuma ninnu fɛ ɲɛna ko e ye mun k'a la. Ko n taara balo ɲini a fɛ. Parce que n man ka taa balo ɲini a fɛ. A ma ɲɔgɔn faamu. Nka ne kɔni bɛna min f'i ɲɛna madame. Balimaya ye fɛn min ye balimaya ye fɛn ba ye dɛ. O ye tiɲɛ. dɔ wɛrɛ tɛ i ni badenmuso ka ko Ne badenmuso. ni badenmuso fila wɛrɛ kɔni t'i la kɔni i ni badenmuso ka ko don n seri ma ya o de la e badenmuso ka segin ne ma ko dumuni ko e dun filɛ nin alihamudulilayi rabbil alamin ala y'a k'i ye a b'i kɔ a b'i ɲɛ e baden ka dɛsɛ dumuni na fo ka taa maa wɛrɛ de deli o dumuni na o dumuni Bintu n jigin la dɛ ne jigin la dɛ wallahi ne jigin la ne bakɔrɔ jigin la bi ne bakɔrɔ jigin la sini Don o don Lawusi bɛ nin kumakan in de fɔ ni don de don ko mɔgɔ o mɔgɔ mana sinji tun ko ala k'o tigi to mɔgɔ o mɔgɔ mana sinji fara ala k'o tigi fara sinji ye ko ba yɛrɛ. Bintu m'o dɔn ne ye koyi Bintu ma ne dɔn a balima ye. E k'a to tama ye ni ala sɔnna ma ne dali dɔ la an ma ɲɔgɔn faamuya nka ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna ko mana kɛ cogo o cogo i balima y'i balima de kana labila y'a mɛn kana dimi a kɔrɔ fɛnɛ kana dimi dɛ jango ye kɔrɔmuso de don y'a mɛn kɛ sabalibaga ye ni ala sɔnna ma a bɛna ɲɛ sɔrɔ y'a mɛn. N y'i ka kuma mɛn. I b'i majigin a bɛna ɲɛ y'a mɛn ni ala sɔnna ma. wa n jigin la fo ka taa fɔ min kɛra badenya yɛrɛ filɛ nin ye a bɛ se ka sisi minɛ a tɛ minɛ awɔ badenya bɛ se ka sisi minɛ a tɛ minɛ e m'a dɔn ne ka bonya bɛ e ka sigida in na o de kosɔn seri ma dɛ e m'a dɔn ne bɛ e bonya sigida in na mɛ adamaden ni bonya ma mɔgɔ b'i fa dɔgɔyama b'i fa cogo di e bɛ bɔ i ka so ka na k'i bɛ badenya kuma fɔ ne Bintu ɲɛna yan o kuma basi y'a bolo fara Bintu ne hakili la o tɛ kuma jugu wɛrɛ ye dɛ o kuma jugu b'a bolo a yɛrɛ kuru la kabi ala ye diya e bɛna mun fɔ ne ni n badenmuso kan ko ne tɛ mun dɔn cogo di cogo di ne n'i ka nafigiya tɛ a f'a tolilen tɛ e ka so ne ka so i t'i bolo da i kunna don na i ka jɔrɔ i ta la i ka ne ta in to yen Ay. Bana kira bukan ni sini sah. Sini mesti bati. Mariam bɛ degun o degun kɔnɔ bi a yɛrɛ ka degun la ɲinini de don hali n'a ma figi aw tɛ sanfɛla ko dugumala ɲini fa b'a fɔ k'aw bɛ sanfɛla cɛ ɲini ta k'aw bɛna mɔgɔw juge e mana kɛ bɛ bariya dilan ko fɔ ne ye ayi ne ye kumakan ye ne ma kɛ i y'o ta jibara da la n'i y'o ta jibara da la ayi n bɛ siran nin sira b'i bolo ka kɔrɔ yɛrɛ n bɛ dugawu kɛ ala ka hakilina ɲuman d'i ma i ka dugawu k'i yɛrɛ ye fɔlɔ i k'i ka so kungo i b'o dilan i ka sɔrɔ ka na dugawu kɛ e Bintu den ne dun ka bonya b'i kan dɛ ne yɛrɛ dun fana y'i bonya de dɛ wa o de kosɔn an bɛ yan nɔ sisan ma sɔrɔ a tɛmɛna nin bɛɛ kan a mɛnna e bɛ bonya o kuma fɔ ne k'e bɛ ne wajibi i tɛ taa misirida la wajibi ko b'i sɛbɛ ma i tɛ k'a ɲuman ni muso ye ala ka ɲuman e b'i ka bɔ n ka so bɔ i ka bɔ n ka so hali sini jɔli bɛ ban aw tɛna bɛna mɔgɔ fɛnɛ n'i ka bɔ n ka so n bɛ
ala ka hakilina ɲuman d'i ma awata yara biyama an bɛ dugawu kɛ ala ka hakilina ɲuman di e ni ɲɔgɔnna bɛɛ lajɛlen ma badenya kɛlɛ di ko juguyara ka se nin bɛɛ ma i bɛ se o wajibi la i bɛ se o tulu la fɛn la o i ɲɛna ko ye n'o y'i kunna i b'o min sɔrɔ ale de bɛ y'i kunna ye ka wari ko o dɔrɔn kɔnɔ wari kungo cogo Uncle. Between you. Yeah. Bitu. Kumbe. Siguro jangan sih. Ada riba. Bitu kok. Itu nak info. Bitu siguro jangan sih bukan tim. Saya bukan tim. Kumbe dah orang dima. Kumbe. Bitu, uma me mulu ka fina, e me fende jore dika. Ne kan te bene. E bitu, ala. Ne di bodi yana kuma fonia. Masite. Bitu ni ya no bi. Nana kuma ini balmam so chela dila. A bitu. Baram sera ni mabi. Ay me fo yana bitu kuma yi. Ngai majanya de. Zane sigile me ai jaya gorila. Bitu. Kana ni fo mogo te ni fi mogo nyongo ma bitu. Ne kuna na de. Barsabula. Maranga ko tumando lamo. Na ikmo fo ni ko kibe mogo milama mogo ti ko chuko do de kaman nak mai fe. Ngase la do. Ai mi fo na buena ne agli mare bitu. Bitu marang ko ni makale na dumuni ni efe. Bitu. Ko i go tunite. Ate ini. Ani se ko bitu. Bitu. Sigida beba do. Bitu e ko tina se da desa da imena da bitu. Hindi desa daji. Bitu. Ma bitu. Da ko mera mi fina balma frene. Balmaya bemera ngati sisi de. Balmaya Sisi. Aka mele baran bala. Balmaya juga ke full musi. Bitu. Peyotai. Bitu de. Amina fa tika ne from sisa no anga silba ina si. Sige ora ne. Bitu. Bitu ba yai. Bitu siro jago. Bitu siro jago. Digo sí. Cosa rara. Bitu puse. Alguien. Sek. No. Abon. Mana duma. Oh. Maram cheten. Kali na balma ak mafonia. Oh. Ele se ni pinta balma ak mafon kum na kuli maram jetunia. Ite yini ya kadon sa. Do everybody got sending me so sa kana ida sida mo bela go. Imania. Ite yini ya la sa. Maram kun kama furu ni ne mati. Abi fonne maponche. Cheda fali. Asinka di la tetu tu. Warba abadi. Ni maram kun furu la ma. Ko kun tambe don wa ko na ko kuma fonia na. Mai, abri ngulu na di. Wai. Mai. Ibeno. Eta kuma furu la. Ele vai dar uma folha. Ele vai me Wai, dikin dia. Ya fa tá bom as folhas. Ite la simni. Ndala. Ana nunga mili. Sengelu mo tazo mzozo kwa ne sengelu mo. Baba, cara. Ajinga neno yo pigi. Allah.
Kita ini yang lagi. Eso se to bi to la. Ibu ni ma wala ko to. Ayo kono gara. Bere ya di bere tiki boli na tuga. Itu kira sumber dulu. Itu aku dan phone ni mbak. Bere yo la. Koti, ibu kan tuga. Awai. Ko le. Aku dan phone ni mbak. Awai. Kalau ni kata orang masuk kono kan. Tapi ada. Ikin. Kami yo ko la. Atira dulu. Kenapa mana? Ketika tidak buat si mana? Betul jangan badu ngaca. Jangan ni dah orang pintu ifanta jangan. Betul. Bini ni nama ayu saya apa ni? Kamu sofu. Enak saya serang ini kan. Bangsu. Atela don. Ada dari orang sini. Mangala, ande mangani banai gala, mangala, bana manyiza, bana manyinde, bana manyiza, bana manyinde, eyala ondebe, bana manyiza, ni befegi jugu don ya, bana ni jugu ye. Madam Najuna. Mana, bora pintu de fe. Manga taka isa. Angata sugul. Angata. Don. Iya, mikirnya ngana buka suka posa. Emang ini ha? Don. Itu sini ya don. Don. Udah, segera. Malah kayak isi. Hah? Adila ya. Ifu. Netara bintu fe. Mumetak ma bintu fe. Bintu ne la jaba. Mara. Bintu sona ko kela. Mara bintu ne la jaba. Anda. Mara. Kulubali. Bintu ne dogaya. Bintu siringa mfone ma. Bintu ne. Ne digi gani lagi. Akai tansani bebe. Ablo. Ni bebe ba. Ablo. Ablo fena kumeno. Mara ablo. Akai ndi. Ablo taranisra. Akai ndi. Ablo ne la jaba bi ko. Nembe kai tansani ba kubiba. Ala banan jiro fina. Ya fina imangine. Ikelembe kana toka bosa. Ha? Bintu ne la jaba ablo Kimi ne la jaba. meka mana jimite. Balma muso bintu ne la jaba ko jogo. Akai ndambani. Daiki la fe ame.
Fantanya ya cium itu. Bintu! Bintu! Bintu, gimana tuh dengan ini? Bintu, mulai kera. Bintu, mulai kera deh. Ne cɛ bɔra na hali mun mana ka bɔ ne cɛ bolo hali mun mana ka bɔ ne cɛ bolo dumuni min fɛ yan ɲɔgɔn k'i bɔ ne cɛ bɛna k'a bɛna kuma ni e ye silamɛya kɔnɔ hɔrɔnya kɔnɔ ne tun mun de ye kɛ tasuma ɲimina ye de n tɛ hakili sigi tɛ hakili sigi n'anfigi ninnu jahili ninnu jagoya de ye ne ka furu aw ma ni cɛ o cɛ muso o muso n'i ko k'i tɛ Gawusu ye kɛ i tɛ ne ye Gawusu ka furu la kɛ n bɛ dɔ b'i kun dama la aw fana ka na n'anfigi bilalen ninnu aw bolo fɛn tɛ sɔrɔ a bɛ tila k'an cɛ maltraité tuguni masini ma a tɛ tila ka wuli ka ka bonya tɛ yan i fiɲɛ minɛ e sɔn balimaya ko kuma fɔ ne ye balimaya bɔ ɲamakala k'e b'a fɔ ne ye e ye kumakan jumɛn de fɔ ne ye e de ye balimaya dɔ ka yɛlɛ i ma dɔ ka yɛlɛ i ma ale tɛmɛ sira aw ale tɛmɛ sira aw sigi aw kɛnɛya fo ale bɛna wuli aw la jagoya furu e t'i yɛrɛ dɔn a bila e t'i yɛrɛ dɔn waritigi bɛ se ka mɔgɔ fili i yɛrɛ ma ko wari b'e kunna fɛn bɛɛ b'e bolo ne ka tugu e kɔ ko mun de kɛra e t'a ɲafiliya la quoi mais n'i ka caman kuru dɔ bi tuma walahi ni cɛ bɛ bɔ cɛkɔrɔba kan ka n'i sɔrɔ sɔrɔ yan nɔ bi sisan ni denw ma kɛ fara ye bi tun fɛn tɛ ne bolo fɛn tɛ ne bolo bi tun nka ne ma kɛ n yɛrɛ la dɛ n'i y'a mɛn yan n filɛ bɛ ka na nin ka kɔrɔ ka laban de i ka ɲafiya n'i ma kun ta bɔ ne cɛ kan i kɔrɔ de ne ɲɛ minɛ e de bɛ dɔgɔnin ye yan fitiri wale balima jugu ne cɛ banabagatɔ bɛ na k'a bɛ na kuma e ye i m'a to bana ye e m'a to kɔrɔya ye i m'a to buranya ye e y'a lamɛn i ɲɛ min a ta ka da kabi ala kan da n ka de i ɲɛ min kabi ala kan da ne ma yɛrɛ da ne tama jɛ hali i t'a sɔrɔ bɛ fɔlɔ nka i bɛ ka ko tɛmɛ a dan kan e y'a laminɛ ka ne cɛ talo k'a labɛn tugun maa se min b'a tɔ e n'a fili cɛkɔrɔ bilalen e tɛ dudu kɔ jan la e n'i ka wari kɛ n bɛ min k'i la kɛ ne yɛrɛ de b'a dɔn du ci la yɔrɔ bilalen ye cɛ o cɛ muso o muso ko k'i tɛ ne cɛ ye kɛ n bɛ min kɛ o la dɛ n yɛrɛ de b'a dɔn n bɛ min kɛ o la n yɛrɛ de b'a dɔn kɔrɔ wo kelen ninnu ne kɔrɔ de e ne minɛ dɔgɔninya e ne minɛ dɔgɔninya diɲɛ fɛn bɛɛ dɔ b'i bolo diɲɛ fɛn bɛɛ b'e bolo anw bɛ ci dumuni an t'a kɛ an tɛ daraka dun an tɛ tilela fana dun fo ni ala ka mɔgɔ ɲumanw ye min di anw ma k'e bɔrɔlen tɛ dugu in kɔnɔ yan nɔ fɛn bɛ ne bolo ne ni cɛ ma ɲuman ko la ko parce que ne kana fɔlɔ ko fɛn t'a bolo ne bɛ Gawusu fɛ fo saya i kana ŋana bi t'a mɔgɔ ni y'i yen ko kɛ k'i bɛ furu kɛ mɛ min k'i da b'a dɔn Gawusu tɛ yan ni cɛ o cɛ ko k'i t'a fɛ kɛ n bɛ min k'aw la kɛ an ɲɛ bɛ nin na nin ka kalan laban de k'a fɔ i ta bɛ n'anfigi bilalen don jahili ninnu n'a ka di ye kɛ diɲɛ bɛ k'a ye k'a di nin ma ne kɔrɔmuso a b'i dun ma n kɛlen ka na ne ma ko foyi k'i la a dɛsɛ ko a ma kɛ jahili bilalen don nin ka kalan laban de n'an tɔ sa o da kɔnɔ ko furu ko kuma min bali bilalen don a t'aw yɛrɛ dɔn i n'i ka nafolo ne ma ko foyi t'i ka nafolo la ne bɛ Gawusu de fɛ. e duma fana ne ka kuma ka bɛ taa n to. a dusu de bɔ a bɛ nɔgɔya da nin ta ye ma ye bulo a ma sɔrɔ n lamɛn. bulo ni bɛrɛ mun n'a kala safa ne tun bɛ to a la de. a bɛ sɔrɔ n la. Madam Nika. Kenapa jika dosen? Warasin. Adimi ulila. Untika sira machukuru wa udi. Sinyene sira boy. Mariam. Nam. An ka ɲɛnamaya bɛ ka kɛ cogo min na sisan i b'a dɔn ne ye hakilina min sɔrɔ su o su an tɛ to ka seli yan'an ka da ka nin ko ɲɛ yira ala la. Kulubali n'i ka kuma mɛn nka ne bɛna kuma kelen f'i ye kɛ n'i fɛnɛ ma jateminɛ k'i yɛrɛ la dɔɔnin limaniya bɛ ɲini ka tila i la dɛ mɔgɔ si tɛ sa ni sa kuma ma se gɛlɛya tɛ mɔgɔ si da kan ye koyi nin bɛɛ bɛ ban
Maram sendimi bamali. Avec Bassa. Sendimi te ka ba wa ala da yirbe mo dibi mo dibi ka nyama ka dimi da mo. Hey. Kuna mi fiya de. Ta sale mine idi servita. Angata jogo damando seli angani koye angani fola yala. Ega kiseni. Ni le binda le binta sen. Awo. Ibini seli ya binta. Awo. Ni Clara ni seli ni binda men sen kita ya. Kana yala iga kumala fe aka ko flan fanana. Allah. Aka ko flan fanana. Nyami. Alabna ibi se ka do ngoni. Ibi se ka do yere. Ki deme. Kita ke dindoni. Ita kama tu dole. Bila sayo. Tapi tak saya. Bakro ba flan ni. Jangan kan gua dai. Sofui tele natu. Sofui tele marang natu. San filan ko. Cɛ kelen dalen no bana na bana dɛsɛlen no ka ban mɔgɔ t'a ɲɛdɔn ala de b'a ɲɛdɔn an ka nana ye tɔ siri n'ala ye dugu ɲuman jɛ an ka boli ka tɔ o feere ka na ka sɔrɔ ka Aishu, Noro, Basi, Bimbaya, Sigirobi, Ini ya jadi tak mau kan lah, abi kata kau di semua Basi lagu, siapa nama kata Fari? abi ya kau Agausa, Alhamdulillah. Seliere, Maira, ko kene na fargula, Alhamdulillah, ala ko kenye tagai. Ite ni mine. N'a tilala seli la a k'o kɛ surafana ye itu diyara n ye kɔni ni baraji ɲɛnamaya ye nin de o mɔgɔninfinya ye nin de o n'i y'a min mɔgɔninfin tɔnɔ sogo ka taa koyi ɲɔgɔn tɔnɔ dun de ko don ala ne bakɔrɔ ye ko ye ɲɛna bi ka ko mɛn kulo la bi k'a bi ala ka ne bakɔrɔ kɛ bakɔrɔ ye ma deli k'a ye mun dun y'i sɔrɔ i ka so n ka so foyi ma ne sɔrɔ n ka so e ma bɔ ne fɛ yen bi sɔgɔmada in na awɔ e bɔ ne fɛ yen ne bakɔrɔ de ye sira ta sa musokunya la ka tɛ aw baden kɔrɔmuso fɛ yen Bintu fɛ e makɔrɔ Bintu fɛ ni ma kalama k'i bɛ taa n kun b'a fɔ k'i kana taa cogo di ayi kana taa wa mɛ min fɛ yen i siranna min ɲɛ ni kun y'a f'i ye a bɛɛ dun kɛra a la dɛ Bintu ye kuma fɔ ne bakɔrɔ ma bi k'a bi ala k'an kɛ bakɔrɔ ye maa ɲɔgɔn ye sisan badenya a tɔ b'o kɔ sisan sinjiya bɛ kuma kelen f'i ye fɔlɔ sinjiya i tun bɛ wolo fo ka taa fɔ i sara i t'a mɛn ko sinjimaw bɛ ɲɔgɔn na makɔrɔ Bintu t'o dɔn koyi sinjima i kun t'u ye diɲɛ kɔnɔ k'a fɔ ko nin filɛ ne ka nin ye gɛlɛya la ko k'a kɔ don a la Bintu t'o dɔn Bintu tɛ hinɛ Bintu tɛ makari Bintu ka nin ye ne kabana kan dɛ Bintu kɛlen i b'a fɔ k'a balo ye tasuma de ye hali n'i ko k'a balo ye volcan ye n bɛ da la Bintu tɛ hinɛ a tɛ makari hinɛ kisɛ kelen t'a i b'a kalama Bintu n'a sara ta a tɛ kisi i b'a kalama a kan ka nin kɛ bɛɛ la dugukolo sanfɛ faw ayi dɛ kun b'anw ta la dɛ a k'anw juguya a kan ne Mariyamu juguya a bɛ Kulubali sɔrɔ cogo di k'a juguya a bɛ Kulubali juguya ne de ta fan fɛ kɛ nka Mariyamu ne bɛ kuma kelen f'e ye a bɛ ka nin min k'e la bi ko se b'a ye n'Ala nana n'a ka na ye don min na ka se den ma i kana ta ɲɔgɔn kɛ dɛ ayi ne ɲɛ t'a ka se la o ne ɲɛ bɛ n cɛ de la o laban bɛna kɛ cogo min na ne bɛ dugawu de k'o ye su ni tile ala ka se ka o laban tɛ kɛ foyi ye hɛrɛ kɔ a laban tɛ na kɛ foyi ye hɛrɛ kɔ nka n bɛ min f'e ye kɔni e ka kɛ sabaliba ye dɛ
ne tɛ se juguya nin na koyi. Ne b'a dɔn i tɛ se kɛ nka n'i mana gɛlɛya cogo dɔ la kɔni a b'a fɔ k'a bɛ don ko dɔ da fɛ. Ayi tasara balimaya la ayi ne Mariam tɛ s'a la. Ala ka nin s'a la yarabi ama Ala ka nin s'a la i ka seliji ta ne bɛ sira ɲini. Kelen o tɛ kelen i ka seliji ta n bɛ sira ɲini ni farigantɔ tilala seli la k'a ka dumuni kɛ. Sabali sa i ka seliji ta sa. Ka ni nana ni seliji ta. Ayiwa ni ɲumanya min kɛ o y'an se k'o sara fɔ. Kulubali i tilara seli la de. Walayi n taara koyi. Mɔgɔ yɛrɛ kun nana lajɛ n'i lajɛ o. N tulo b'a kumakan na yan nɔ. Awɔ a nana ni dumuni ye. Dumuni. An tɛna bila sini daraka la. Kɔngɔ tun bɛ ne la de an kun tɛ nin dun. Kɔngɔ bɛ la. Kɔngɔ yɛrɛ yɛrɛ de bɛ ne. I b'a dɔn ne. Aya i jɔ. Ala dɔn ala. Kulubali. Madam. O ye wuli yan. Walayi. I ye dɔɔnin sunɔgɔ. N ye dɔɔnin sunɔgɔ. N sunɔgɔra yɛrɛ yɛrɛ de. Aw sara kosɛbɛ. Bakɔrɔ ka fura in ka ɲi kosɛbɛ nka. O ka ɲi yɛrɛ de. Fasayafan in de o de bɛ ka n sɛgɛn dɔɔnin kuwa. Dɔɔnin de don. I y'a ye. Madam. Ne ma fɛn dɔ faamuya. Sisan nin waati in na kɔngɔ bɛ barikalen minɛ ni fanga sugu dɔ ye. Kɔngɔ nin lawuli ka bɔ sunɔgɔ la tan. Kɔngɔ ba de bɛ na. Kana jɔrɔ o la koyi Makɔrɔ ka fura ninnu o de bɛ k'i bila dumunibakɛ la tan o fanga ka bon dɛ. Yɔrɔ de o de A ka fura ninnu de bɛ k'i bila dumunikɛ la tan. Ne ye tiɲɛ ye o. N'o tɛ kɔngɔ bɛ lawuli. I y'a ye fasayafan in Mara a bɛ i n'a fɔ a bɛ fɛ ka funu de. A tɛ funu sa. I ye kɔngɔri in dɔrɔn bɛ 40 in dɔrɔn ye. N bɛ taa fɛn dɔ lajɛ ni n sera ka dumuni tobi walasa i ka dumuni kɛ y'a mɛn. Madam. A fɔ nin bɛna ban don jumɛn sa? Ne ka bana in bɛna ban don jumɛn ne ka se ka wuli ka n jɔ n ka dutigiya jɔyɔrɔ la? N'a fɔra ko ne baliku dutigi ne muso de bɛ k'i jɔ ni an ka balo ye kabi san joli fo ka na e yɛrɛ bolo ban. Kana ninnu fɔ sa. Kulubali kana ninnu fɔ sa. Madam ne de ka fɔ. Bana ye bɛɛ lajɛlen jɛ de ye. N'a bɛ e la a b'i nafa a bɛ ne la n'a bɛ ne kunna ne kan k'a kɛ de. Ne m'a f'i ɲɛna i kana to ka kasi ne ka ji in ɲɛla kɛ o ye ne bolo jigitigɛ de ye. Madam. Kana kasi an ka nin bɛɛ da Ala kan i y'a mɛn. Awɔ a diyara n ye. N bɛ taa nin lajɛ n'a sera ka min sɔrɔ an bɛ dumuni kɛ y'a mɛn. Jabaru masa setigi Ala Ala a fɔ nin bɛna ban don jumɛn? Maram yɛrɛ filɛ nin ye. Maram. Nadiba, i y'a kɛ na? Baasi tɛ yen. I b'a dun? A bɛ yen nɔ baasi foyi t'a la. Tiɲɛ. A yɛrɛ don. An bɛ yen. A dun kɛra cogo di? Maram ne yɛrɛ kun mako gɛlɛn yɛrɛ kun b'e la. Ne yɛrɛ kun ka to de ye fiyewu. O ka di.
Ayi basi bate. Ini mama ka ko ke. Aga bemaliye kenno ka neti masinga yere di. Ito la jessa aga ben kelen kan. Tima bemaliya tana ni bace kuin. Bemaliya foi tana ni bace. Wana kora musore do. Kura musodo tugo me optiga be. Wuri kenno ka ne nin kun sirika dan kun ne inda ne ti suno ka ne be miri. Demsen ni satima. Ne ni bace la ko nge. Kanolu begi kuna doni sa. Ne be min fiye dori jilaje ga kalan fe gi activité ɲana boya me. Kanolu begi kuna doni. Yame. Amena nyalo. Na ko sira ko ke. Ame nyala. Suno ne be da ne ti suno ko. Tellement que ne be miri aka ko ina. Aka bembalien na fura ko aw de ne mi daga keleke ne nyana ni fana mandi ne de ijo sa mina mi fi nyana ke kanolu nki kuna doni sa ne ni bindu ke amina nyalo ni ko te ame nyala nkora muso de do ame nyala ya me kanolu ki kuna doni ya me awo problem feta mina ntele ka ta sugula okay awo ikun ta dia ngasa aya kan yere lafiya yere lafiya mita kana sika awo kambe wala la tu doni ni amina arabi Magoro. Duna on jigi koro ko chamane. Maso ba ya folla sa. Ay furakeli chaman ba kay fi. Ay furakeli kayre ni. Ne feyere ni ka fura dama. Ni mesiga le chekele ya ka wuli ka jo. No chaman diga no. Kene ay ala tadi. Walma. Nya dore la je. Ne bin seke ala di seka ajabi. Ni chi. Ngani ko nga la je tuguni. Ma la je tuguni. Nyala ka je. Itanota. Mena ninji mani. Ibeta nini? Kene ko ni ala tenga na makene ya kono ko ala ya da banaka. Uteni ba makoro no ede. Ya fam. Ngon mina nini jiba. Ni ya to ba to bitola ka ko akotona. Ndali mbala. Ni kenga fura la bandi. Ya fam ya. Nyam. Haywa. Amina ni barkai. Nyam ni barkai. Makoro incheni. Gaji mani barkai. Duna on jigi koro ko chama. O te foi. Ne furakeli ni ke fe no ka bal drome kele ne ma di ema. Abin yana. On ne be fo koi. Mama kono pa. Yini. Ipo ke ihaju dowe. Kana nefu, alafu. Kana ni makorofu. Ala ka fry. Amina. Nyeji kana bi fry ngane. Ala. Nya yini fe. Fura min dene fle ni muso imani. Ya rabbiyama. Fura inke bana in furai. Fura inke acheka bana furai. Allah. No sé qué hacer.
Allah. Ni t'anw ɲɛfilɛ ten sa. An bɛna dumuni bɔ yɔrɔ jumɛn na ka dun? Allah. Hɛrɛ da yɛlɛ ne cɛ ye ten sa. Ne ye dumuni ɲini fan bɛɛ fɛ k'a lajɛ. N ma dumuni sɔrɔ fan si fɛ. Madame. Tima. Hein? Mumbe. Tima foyi tɛ yen. Foyi tɛ yen wa? E sigilen don k'i bolo don i da kɔrɔ. Sirakun yɛrɛ la tantɔ ko foyi tɛ yen nɔ. Sabali sa ɲɛfɔ ɲɛna sa ne ba. I ɲɛ ne yɛrɛ filɛ yɔrɔ min na fo ne bɛ ka yɛrɛ. Tima. Ala ka ɲi koyi. Ala ka sanu. Ala ka ɲi. Dan tɛ Ala la. N'i bɛ fɛ ka Ala y'i ɲɛ la. Tima. Fo kɔngɔ bilenman k'i sɔrɔ. Ko kɔngɔ wa? Kɔngɔ bɛ se k'e minɛ k'e balimamuso balolen to dugu in kɔnɔ se b'a ye. O de kosɔn ne b'a fɔ e ma n ko ko dɔ bɛ sɔrɔ e ni ne ba cɛ. E b'a fɔ ko foyi tɛ e ni ne ba cɛ. K'a sɔrɔ ko bɛ yen nɔ. A tɛ bɛnbaliya in dabila. Tima. Fɛn tɛ yen nɔ sa. N y'a f'i ɲɛna ka tɛmɛ. Ne ni ba cɛla kuma ninnu olu to yen nɔ. A kana olu k'i kundonni. Olu bɛɛ de to yen nɔ. O tuma na e den tɛ ne ye. Ne den ye tiɲɛ don. Ka su ko ka dugu jɛ e ma ne wolo wa? E ta tɛ ne ye ka tɛmɛ mama kan. O ye tiɲɛ ye. N kɔnɔ n bɛ taa so kɔnɔ ka na n bɛ taa mama ka malo n b'a suɲɛ ka n'a di. Kan'o ko sugu ninnu kɛ ayi kan'o kɛ ayi a ma ɲi ayi kana kɛ. Ala kana kɛ. N kɔnɔ n bɛ na sisan. N ko n bɛ na sisan. N bɛ na sisan. N kɔnɔ Allah. Ala ka ɲi den ka ɲi a timina ka di. Tan Maram. Tima, ne y'a f'i ɲɛna i kana to ka ninnu kɛ sa. O tuma na ni ne m'a kɛ jɔn de bɛna kɛ? E ba ka fɛn de don e ta tɛ o. O tuma hali ni ne m'a kɛ ne ba kan k'a kɛ. E balima de tɛ yan. E balima de don ka su ko ka dugu jɛ. I ni ce ni baraji. Ayi o tɛ foli ko ye i ta de don. I ni baraji. Ni ta de Ala k'a to n bolo. Awɔ. Ok. I ni ce ha. I tɛ dɔnkili bilasira. A ka ɲi. Na i bilasira sa. K'an ma fo. I lamɛn. Kulubali. Madame. Nin ye tatɔ ye. Madame. I b'a dɔn ni cɛkɔrɔba dɔ de ko mɛn dɛ. Komi sisan ɲɛ b'a la nin wagati in na n fari fisayara kosɛbɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. Voilà donc ni cɛkɔrɔba in Basiru ko cɛkɔrɔba dɔ de don a bɛ Zɛrɛnjɛbugu kɔfɛlanin in na. Foroba min bɛ yen ten. Voilà ko Basiru ka foro de don. A bɛ mɔgɔw ta baara la a ka foro la yen. Dɔw bɛ sɛnɛ kɛ dɔw bɛ yiriw tigɛ. O kama sa komi n fari fisayara bi kosɛbɛ. I ka n ta baara la. Tatɔ yen nɔ. Nka kɛ bana bannen sa pewu. I ka fisa kosɛbɛ dɛ. I ka fisa yɛrɛ. Ala ka se ni ɲuman ye. Segin ni ɲuman ye. Ni yɛrɛ bi. O la an b'a kɛ ten Awɔ. I k'i janto du la kosɛbɛ dɛ. Awɔ n y'a mɛn. N y'i kalifa Ala la.
Ala. Ala e de ko kan ka furu kɛ. Ne ye n jigi sɛmɛ e de la. Ka muso furu. Nka Ala. N'a fɔra ko bi. Hali ne ka denbaya dahirimɛ. Ala ma taa dumuni. An bɛna dumuni min dun o se tɛ ne ye. Ala ne dɛsɛra. Ala i ne garizigɛ bana na. Bana nana kɛnɛya. Ala ma ɲini fɛ i ka n garizigɛ baara la. N ka se ka n ka denbaya musakaw n ka se k'u ɲɛnabɔ. Tɔnɔ Gawusu. Tima. I ka kɛnɛ. Bɛrɛ se e mun kasi la. A ɲɛfɔ ɲɛna sa. Tima ne ka ɲɛnamaya ko a bɛ se ka lakali da la. Cogo di tantɔ. Tima wagati dɔ la ne bɛ n yɛrɛ ɲininka de. Ne y'a sɔrɔ ne ye min kɛ Ala la quoi. Cogo di Ala ka sanu a ma nka. Ne bɛna ɲɛ n'Ala sɔnna ma Tima. N'Ala sɔnna ma a bɛ ɲɛ. N bɛ taa dugu dɔ la fɔlɔ. N bɛ taa ko dɔ ɲɛɲini. Dugu dɔ la fana. Ala ka taga segin nɔgɔya. Amina. Ni kalifa Ala la Ala min tɛ kalifa ci. I ni ce. K'an b'o la. K'an bɛ. Ne ba bɛna hinɛ a balimaw la waati jumɛn? N'a fɔra ko nin fɛn bɛ e bolo, e b'i balimaw jɛ, e bɛna mun de k'a la? Masa, e ka hakili ɲuman di ne ba ma dɛ. Hakili ɲuman di ne ba ma. Kulubali. E nana. Kulubali ɲɛ tɛ k'an diya dɛ. A kɛra cogo di? Mariam. Kulubali. I ɲɛ kɛcogo man diya dɛ. Nin diyan, a diya n ye. Mariam ne ko. Ne ye mun de kɛ Ala la? Kulubali, i ma foyi kɛ Ala la. Ala ɲɛma ka danfɛn bɛɛ lajɛlen na. Mariam ka kalama ne taara baara ɲini. Ne taara cɛkɔrɔba in ka yɔrɔ la Basiru. Ne se Basiru fɛ yen nɔ ni Basiru k'i kanto ne ma. K'ale yɛrɛ kun mago bɛ mɔgɔ laban min na k'u nana dɔrɔn c'est comme a ka jama kun dafara ko mago bɛ mɔgɔ 40 de la. Mɔgɔ 40 sera yen dɔrɔn ko ne nana o kɔ. Ne ye miiri n tɛ se ka segin so ten. N taara Wɛzɛndugu fɛnɛ na. Taara Wɛzɛndugu don ɲɔgɔn na ka forow yala ka yiritigɛlaw yala mɔgɔ si man ta. Kulubali, n bɛna min f'i ye, i y'i se kɛ. Mɔgɔ bɛ yaala gɛrisigɛ nɔfɛ, gɛrisigɛ bɛ Ala de bolo. I y'i se kɛ. Ne yɛrɛ fɛnɛ, ne ka feerefɛnmisɛnnin bɛɛ lajɛlen a jago bɛɛ binna. N labanna ka fini nɔgɔko sarala de kɛ. Wagati min na ne tun bɛ jago la. A y'o bolo bari. Mɔgɔ ma labɛn dɛ. N jɔ dɛ. Kulubali ka fura di kuma sera a ma dɛ.
Ijo, nanga taga onyana bako na folo. Ntora ekerefe wala sa ika kelea ka se ka basi kitogo mina furakɛli kɔnɔna ninnu na. O kɛra sababu ye jago bɛɛ lajɛlen tiɲɛna. Ha? Kalan nin bɛɛ k'i kunna donni ye sabali. A bɛna nɔgɔya, y'a mɛn. N b'i deli yɛrɛ de. Nin ko ka kɛ nin bannen ta, y'a mɛn. E y'i se kɛ. I b'a dɔn Mariam. Hali ne ma se ka hali n ka se ka na dɔrɔmɛ hali n ka 20 sɔrɔ dɔrɔmɛ 20 ka n'o d'i ma i ka dumuni dilan. Kulubali. Ne bololankolon de nana ta. Kulubali, ne ye ɲɛ lakɛ. O kɛra ne bolo wasaba de. Mariam. Mariam kɛra ten. I fari man di la. N'a sɔrɔ a tɛna kɛ sumaya ye. Est-ce que n tɛ taa jɔ n bɛ n boli n bɛ taa fɛngɛ in na foro tu kɔnɔna in na n bɛ taa fura dɔw kari ka na joona y'a mɛn i b'o dɔw bɔ. A ka ɲi. Ala bana fɛnɛ ka na na sen don an sen na nin wagati in na tuguni koyi. Kulubali. Fo n'i yafara ne ma. A bɛ kalo 3 bɔ ne tɛ n togo la. Mariam, e bɛ fɛ ka mun fɔ tan? Kalo 3? Awɔ. Mariam, e kun tɛna fɔ k'e lajɔlen don. Kulubali ne lajɔlen don. Kulubali. Ko bɛ cogo di? Kulubali, kalo yera dɛ. Sunkalo kalo yera. Kalo yera? Ni ma fili kɔni. Ni Ala ka jɛ sini ye sunkalo ye sun daminɛ kɔni. Ni ma fili o kɔrɔ ko a bɛ se ka na fɔlɔ dɛ. Ma ye fɔlɔ dɛ. Aya, n kɔni bɛɛ kɔni sigilen don a kan. E dun ko ni ma fili. Sini kɔni ye sunkalo ye. hali sa tɛ dumuni kɛ la. Kulubali, mun kɛra? Ayi ka mun fɛ Bisimila. Mun de kɛra? E ko sunkalo yera. Kulubali, sunkalo yera. Donc sun bɛ daminɛ sini. Ni Ala ka jɛ. Kulubali. Ne ma min faamuya, mun de kɛra? N'a fɔra ko sun bɛna daminɛ sini. O ye kɔngɔ de faralen kɔngɔ ma sa o. Sunkalo musakaw. Kulubali. I bɛ lamɛn yan? Ne tɛ se k'i lamɛn sa n tulo b'i la kuma fɔ. I miiri kun ye jumɛn de ye? Kulubali, an ye wagati joli kɛ kɔngɔ la? Sunkalo musakaw. E m'a mɛn fɔlɔ kumadɔnnaw la ko safiyɛntɔ dayirimɛ bɛ Ala bolo wa? E t'o kalama? Mariam, o ye tiɲɛ ye. Nka i b'a dɔn ne ye dutigi de ye. Denbayatigi. Tiɲɛ don an jama man ca nka e ni ne 2 de bɛ ɲɔgɔn kan nɔ. Sunkalo mana don k'an to nan cogo an bɛna sunkalo musakaw kɛ cogo di? Lamɛn. I bɛ lamɛn yan? I bannen don ka ne ka kuma nɔgɔlen de lamɛn. Hali n'an ye ji sɔrɔ an b'o min. I y'a faamuya? Kulubali, bɛ ka ɲina fɛn dɔ kɔ. An ye wagati joli kɛ kɔngɔ la? Sun dabɔra kɔngɔ muɲu ani minɔgɔ la muɲu kama. An bɛ kɔngɔ la wagati jan an kɔni bɛ ji sɔrɔ ka min. Sun dabɔra kɔngɔ de kama. N'an tɛ dumuni sɔrɔ ka kɛ ni sunkalo nana ya Ala barika da ye. Mariam, e ma faamu sa. Sunkalo filɛ nin ye sunkalo kɔnɔna la bɛɛ bɛ ni sun tigɛra mɔgɔw bɛ sun tigɛ fɛnw labɛn. Kulubali. Wala ne ka laɲini kun ye sunkalo in ka don o ka sɔrɔ dɔɔni b'an bolo. Alhamdulilayi, i kɛnɛman de don ne kɛnɛman de don. I tɛ Ala fo i k'a barika da. Hali ni bɛ mangoro filaburu balabala an b'an sun tigɛ o la, an b'an sun tigɛ o la. E ko cogo di?
Ancho. Ramso. Comment va? Basité. Ça va? Yalla kan. Alhamdulillah. Yo, sigila do ni. Grabe. Kuy basité. Alhamdulillah basiti. Ana ko barkada. Wallahi. Mara mere kumeno nga abina fo ina patara samata sitan filo. Ibu mago bala abe so na sunna te no. Ay mago be yere la. Kali am bramso. Ay juguma te. Dama. Aywa dodi. Nala shini rana. Kuy sungalo clip kono. Wallahi bramso iba dun sumolo ko yere ha. Donc kalo ira sake. Kalo yera. Mara mi akuma fonga ni yere bisiga don dola. Ala ka sumalo ya ala ka tima ko nyono ko Amina. ala ka musaka ubeno ko ya. Amina. Ala ka ngabatu bemne koy. Amina. Sumalo kalo bele bele subado. La go do me. Foni sira wakati do ko sobe fene. Oye che. Ga. Maram ne jorobe ne landela. Bramso. Ma ki joro be lawa. Ma se ko famde ka joro. Maram jorobe ne la re gausu. Na foro ko de ka soro sungalo tew. Aw dairi me yere aw to go soro. E sini tabe ka to go di bitabe ka to go ji. Aw ga balo ala la mata ji gansa o be soro le problème. Ko sungalo na jo. Maram me na balo na. Ibna asiri bina. Bintu. If mami foni kuma bayre. Abe mo ko joro ko. Bintu. Iga dala ka fo wala masami na mama sa shuko ni duguje che. Abisika kaba ko ke. Ko to kele na garziga do be. Ala ta dayne adama de. Fo ko damando be. U garziga o be na. Ni jora muso furu ka. Kibena muso furu ala jati kama. Arabe garziga do day. Man fam. Ni sungalo sera. Fantanke be joro abena sunge cugudi abena musaka bo yoro jumena shuko no induguje che ala be o garziga dale lanye ori kama ne re na to lai sisa nya do mogo tisa bo pano ngangol mena mi fiena kana joro amaji ala re ke re bintu to ankro fikrefa ma do tena angon ko ngol tena ko Ataw fa sa gabe don gawla iga o kuma o beche gade maram ka bo e fiana o de kadine biti ne sona ka maram furusa ni ko jena tide fonfe ba ke debi maram duna e yere gawsu ga so akere ko yere ko ni nyabe ne yere law ko ngotan fe mi no ngotan fe an falin do ni le kwai me de plan na ni fe adi beri samara bana pew to fo itala fie mana fili do abita ma bo sungalo la mama sungalo mana faro gandi atna ga karata buguni woliya Bintu ni mana te abena ki ba fo giban fene dogare sare ne mi dogaya ko gausu ne kori iga jeni ban mamsuma ika furusa silame ayere la tele kutere furusa fo i jenere ko mebi furina ga i gausu tala bli aka furinsa ala sharela maka ni ban mamsu ngala fiya ni ko jena tige fanfe ne bintu ne ba ke gausu sondore ga furusa ga lafiya Bintu ma dum bana mai sege mai de bisu kana ikatu ne che toma Dema tigi, kone ga muso furusa, kom ne mana mingi ne kebo kane. Ne galoni fa. Kada ka nete ka seka, ala kabaloti. Kanani beda ala kune, e ka tire jugiyari, o fene nobala. Bitu ne bena min fiyera. Depi ne balam so dune e gausu fiya, ani era manyogoy, abi jenja hana marila. Ayera do fiyena. Ama sabu fo, yogo mafogo ba, otel entene bintula. Ali ni ne ba do kuni benja ni le balmam so bene fe domine be ta ta bon fe yayo oni biye kelea Bintu ne ko mena min fiyena iga kuma na tigete nga dala ka fogo furuye c'est à dire que furuye don kadi do mondi nana la tigani ni wakati nga gelama o korote ku anta chena de wanne re ko ni memmi la dirika mi di mani so mo bayi ko na la Bintu ibi saka nyuma min ke on fene an bulma deme mi maram furu sale dala ka fu laydu kan o de bene mi maram mi no te ay laydu de dama furu laydu de wa laydu anta jafare
Ne tɛ bɔ kuma kan. Comme il faut. A ye muso ko ne Bintu yɛrɛ de la ko ne na ɲɛ o ma. Ne ɲɛlen de filɛ i ma na ka n'a f'i ye. I ka balimamuso furu sa. I k'a bila ka taa so. Ne t'a dɔn. Allah tana gaso. Tima. Ika kena? Terase. Semua kau? Terase lah. Alhamdulillah. Dewo tan maram ber. Bo, iba aku biar nasi dong eh? Abina po, oui, abora. Laka harap ko. Mina rabi. Kamu wala? Bintu dun ama dɔ b'a ka kow la Bintu bɛ changer ya Bintu tɛ changer Farima tile bɛ changer Bintu tɛ changer diɲɛ kɔnɔ a ma foyi bɔ a la halisa Alisa. Farima i b'a kalama o sanjanba la ne cɛ tali min kɛra Bamakɔ a taara ka taa tiriki tɔrɔbɔ sugu bɛɛ lajɛlen dɔ kɛ k'a bɛ taa fɛn ɲini a ma fɛn sɔrɔ a ma kɛ n'a yɛrɛ ye nka mɛ Ala barikada kɛnɛma kɔni sera an ma yan nɔ O y'ala tan de. a nali nin na kɔni yan ayi n fana y'a yira Ala de a tɛ taa Bamakɔ taga la tuguni n'an bɛ kɛ min ye dugu in kɔnɔ an bɛ k'o ye an b'an ka tiriki tɔrɔbɔ n'a ka maɲumankow kɛ yan nɔ an bɛ k'o ye a tɛ taa Bamakɔ taga la bilen Dɔnku bɛɛ b'i ɲɛsin Bamakɔ ma Bamakɔ baara dun sɔrɔ man di. a ma nɔgɔn dɛ Bamakɔ sigi ma nɔgɔn dɛ. Bamakɔ sigi Bɛɛ bɛ girin ka taa Bamakɔ baara sɔrɔ man di Bamakɔ. A ma nɔgɔn Bamakɔ sigi ma nɔgɔn dɛ. walayi k'a sɔrɔ Bintu ni Abdul de nana ka n'u mugɛ bɔ ne la ka ne to ka n ka nakɔ yuguba Farima Ani tile maram. an tɛ a ka mɔgɔ wele Baasi foyi tɛ. Baasi t'a la. Bintu a bɛ tɔgɔ di A tɛ togo la. dɔ di A fɔ ne kun sɔnna Abdul la furu la maram. Satu t'a sɔrɔ e bɛ dususuma la. K'i ban Abdul la. K'i ta kɛ nakɔ ni sɛgɛn ya. Dusukasi bɛ n'i faga ko furu. Bintu e ma limaniya halisa Jɔn ne. Ne kɔni limaniyalen don. A tɔɔrɔ n'a dusukasi bɛ de kan. Ne t'u sɔnna nin na. Satu t'a sɔrɔ e ni lafiyalen don. K'i ban cɛ la, cɛ nafama ka tugu nin kɔ. A t'a kɔ a t'a ɲɛ. E bɛ tugu o kɔ. K'o bɛ dusu suma. A b'i bolo an b'i lafili yan nɔ ka taa k'i to a. ne kɔrɔmuso a taara fɛn ɲini de la sa a taara duguba kɔnɔ a hakili bɛ na E de b'o fɔ. Nin bɛ mun na duguba kɔnɔ n'i b'a dɔn i t'o fɔ. E k'i sigi yan. I ɲɛ kolen don. A banna. nin ka k'a siɲɛ fɔlɔ n'a laban ye ne k'i nɛ sɔrɔ na la ko ne ka bɔ n ka furu la ko ka k'i ka furu la muso mana dugu kɔnɔ i y'a dɔn ne ye kangari da i ye can tɛ yan ne ma kangari da i ye yan An bɛ nkalon tigɛ ye koyi maram. A bɛ ka tiɲɛ de fɔ. Bintu e ma min faamuya ne bɛ furu kɔnɔ e yɛrɛ b'o kalama très bien e bɛ tila ka bɔ tuguni ko ne ka bɔ o furu la tuguni ko ka taa sigi cɛ wɛrɛ fɛnɛ kunna i tɛ min kalama Nin ye furu de. i tɛ min kalama n'an ka balina ko fɔ aw ye ne gɛrɛsigɛlen de don I ko mun? ne kun gɛrɛsigɛlen de don Gawusu den na E sɔnna ka garijɛgɛ sɔrɔ nin nata kolen fɛ. mun tɛ gɛrɛsigɛ sɔrɔ a fɛ n cɛ tɛ di Ka cɛ nafamaw to dugu kɔnɔ. K'i ban olu la. Ka taa kɔnɔ ta nin fɛ. K'i lafili ka taa k'i to. a ma nafili sa a taara fɛn ɲini de la Mun fɔra ɲɛna Mariam sɔgɔma sa. n tɛ kelen f'i ya i yɔrɔ de ye kangari da ye k'i bɔ ne ka sira fɛ Farima ninnu ye kumaw fɔ ne ma a lafi ɲɛ Lahi. I m'a dɔn ko man ɲi Bintu b'a fɔ i ba cɛ sɛbɛlama la ka tugu cɛ nantankolo kɔ mun b'a bolo Abdul ye cɛ dafalen de ye a don ta a bɔ ta kuma caman caman dimi donna ne la ne taara ne bɛna n dimi bɔ cogo min na ne fɛnɛ ko a ma k'a wuli sɔgɔn ja dɛ ne fɛnɛ y'a yira a la n k'a tɛ min kalama ko ne lajɔlen don n cɛ den na a banna
o ma dawara sɔrɔ a fari la dɛ o digira a bilo la o digira Bintu la cogo min na ne ma ni ɲɔgɔn ye o Bintu ye balima jugu de o ma ɲi dɛ i ni dɔgɔnin cɛ e ma dɔn ko ma ɲi sa Allah ne Mariam ne bɔra n fa kɔrɔ kan ba to yen kan ka dukɔnɔmɔgɔw to yen kan teriw to yen kan kabila to yen ka na cɛlasigi la n'o ye Gawo ne bɔra n fa kɔrɔ kan ba to yen kan ka dukɔnɔmɔgɔw to yen kan teriw to yen kan kabila to yen ka na cɛlasigi la n'o ye Gawo Ala ye Gawusu kɛ fɛn t'a bolo sigiyɔrɔ gɛlɛyara ga furu kɔnɔ don dɔ ka di don dɔ man di cɛlasigi yɛrɛ o di i bɛ sukoro don dɔw la cɛlasigi dabɔra o de kama Mariam. Ada cuci. Mangene jasa dan luka dah. Mangene ya den sorole non fari kolola. Mangene ko bena kudu. ¿Cómo puede bila? Ko bena fon kono bigat. Kono beganti mangene ya. Madam de. Madam. Ne guni ne madan soroila. Ne bifo. Iga chesiri la ne kerefe. Wallahi ne nga bana yake puka na nga bana ba san juri. Madam e ma jigiti ala la donshi idarana kulubali. Ne dilla ga fi ni kana kuma nunu fosa. Madam ni ne yita to nga kuma koy. Ayi. Ibado fendo be no sikila. Furumuso kanga fengo fenge furujai. Oye wajibi de furumuso ma kana nunu kuma nunu fosa. Madam ni ne miri janyani ni ne ya ye e gila mun kune no fe. Laidu kama furu kama madam umma boni e mani labla donshi ninga bana ninga segembe kana ye bi e fene be ni chuga ina ne te ga sega foi kiye madam an ngana sega fenki ma tungi wala nyuma don non tantresa kulubali kongo libina ne ga nunke o ne ga jago ya risa kana ni kuma nunu po nunu to po taisa madam nya to ko kile ne sisa ne bi bara nyini na yere ba be kana ni bara nyini se ni bara nyini bulu mas ma bara soro ntega bara soro ntega war soro madam alin bla mo mun da ko duwi bono mu ka juru donna abela jeri mo shite ga so ga juru donna kulubali
Akainta John da ise de ko. Ise ke. Ana ta juru foita. Si sai ba do mina mika. Ni yemi ko na choko na manye ne anda fe dugu mise nunu be yala mte ka bara soro. Sini na lai dugu nyuma je sini sokoma. Ne bita Bamako. Ko Bamako wa? Ko sobe. Kulubali. Meta bara nyini Bamako. Meta bara nyini Bamako parce que ne tisi ki e la jeni toro in kono konte ka seka penki. Nana penki me dala dunni ko ta maram funi ya para ne Bamako. Kulubali ma foi ke no de a solution. Kulubali me sira di ma ibeka. Nala sonama sini sokoma meta Bamako. Nyame. Meta bara nyini nala sonama. Yame. Anga do sokono kana to kana mano fieme la chi. Alai de ni kuin sereda na ala laidu mi meneni maram ni nyoche ako laidu kama ala angarsga foni mana ta Bamako ta kamina sini ala angarsga foni nganga dema ga situation fale Magoro te. Farma. Toro de. Magoro te tara duwono. Allah. Ne be mun na salare no fe abulo. Ay war do di ko ka dima. Ay war de ma. Amar kala fe bulu. Nemi. Nani? Wa flare kunanga dinema. Magoro ke menani. Kuma ka kurusu charani wakati ni. Allah. Ne rata madafa ko. Rata madafa wa? Ay wagale ne dinere ma. Allah. Farma. Oh, iga wakale na. Ite ke beduru juru do na ngo fara ninga. Ebo sara chukudi. Nebe ke meduru juru la ebo sara chukudi. Ma sara sani magoro nga wari to di ma. Nida ana di do ma di ma. Ai. Ne ko sara chukudi. Magoro te juru sara. Kalau ega war madafa nega war madafa. Allah. Hey, Allah kamu. Yeah man, this is for you the big typhoon. I come from Ivory Coast, Sulja, Belgium. Kasi dabla sa. Lubali. Como que neve kasi de leve kasi la kasi dabla. Lubali ere ko mado. Me kasi te o fena bebala njote ya. Mune nyenje nyena maram. Ebe ga ne blasra o mase kasi masa. Lubali fara nyogo nya ka gele. O do kaso me kasi. San joli ame nyogo ga. Na? Ebe na tab ma ko tuguni. Nebe kasi fe o fena Kulubali ne nyemo bela. Mune yi kasi la tan vraiment amani ne blano. Na so de na blasra ni kasi de. Na ya kasi so. Kulubali afamia sa. Afamia ban. Furugani furumuso botola nyogo nga jawe nyeji de. Ne me ka fini ni la. Ne ka fini ya. Ko na blasra ni jodi wa be kasi. Kulubali o de sa famia. Ejo sa. Sakindia sa, sakindia. Kulubali. Nebe kasi fe o fena. Ne nyema berila. Ebe ta sa don le vina jantoni la no. Ali nebe jigin domina Kulubali. Ateke nyana fo ala ga mo nyman kelengele ni. Kulubali wala en kasi kuye. Abana nya. Na manya mbora so da fe gaba.
ne taara n ka sara minɛ makɔrɔ la. I tiri ka sara minɛ? Awɔ, makɔrɔ ye 400 de di ne ma fɔlɔ. 400 wa? Awɔ. Kulubali hɔn. Makɔrɔ mun ko fɔ ne na k'e sara ye 2000 de? K'a ko k'a ka dépenses cayara nin waati nin kɔnɔ ko n ka 400 minɛ fɔlɔ. Ni minɛ Bamakɔ sigi de don, i bɛ ka taa Bamakɔ. Wari in to i bolo. Kulubali. Ne bɛ ka taa Ala ka bon. Kulubali a ka ɲi sa, a minɛ bani. E ka minɛ, i ka dugawu kɛ ne ye. E mago bɛ jɔ nin wari in na ka tɛmɛ ne kan. Ka d'a kan e bɛ yan nɔ Mariam. Cogoyaw man ɲi, ne bɛ ka taa k'i to cogoya min na Ala kelen de b'a dɔn. A minɛ i ka dugawu kɛ ne ye. Awɔ, a minɛ i ka dugawu kɛ ne ye. N bɛ dugawu k'i ye. Ala ka hɛrɛ k'i ye. Ok, n'i ko ten, n y'a mɛn. N bɛ taa n'a ye, kana kasiya mɛn. To yan nɔ. Ala ka sɔn ɲuman d'i ma. Ala ka laɲiniw sabati.